Yangma, an lajɛbaga n'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen, an b'a fɔ aw bisimila Korola TV kan. Aw ka bi kunnafoniya bakurubaw. A bɛ se ka aimer ni k'a partager. État malien kɛra Move Africa Manitel actionnaire majoritaire ba ye. An bɛna an da don o kuma na. N'an bɔra yen nɔ, an ka faamaw ka opération contre les groupes armés terroristes an bɛna se o ma. N'an bɔra yen nɔ, an bɛna na se Bafulabe jamana ma n'olu kɛlen don ka nisɔndiyaba sɔrɔ u ka kulun filanan ko la. N'an bɔra yen nɔ, an bɛ taa se République démocratique de Congo ma. O kɔfɛ, an bɛna na se Europe jamana ma ni canicule ko kɛlen don baara ye olu bolo bi n'o ye forte chaleur ye u ka funtɛni. Nous mettons en lumière une entreprise sérieuse, dynamique et engagée au service de la population qui est Global Jari Service. An ka bi kunnafoniya fɔlɔ bɛ État malien de kan ni ale kɛra actionnaire majoritaire ba ye Sotelma na n'o ye Move Africa Manitel ye. Nin décision in bɛ tali kɛ jateminɛni kan fan bɛɛ ka taa fo opérateur historique des télécommunicateurs fan fɛ ani ka tali kɛ stratégie de souveraineté économique la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. An ka faamaw ye opération min kɛ yaasa ka se ka tɛgɛdali kɛ groupe armé caman kan jamana fan bɛɛ n'o kunnafoniya bɔra presse nationale fan fɛ. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an bɛna na se kunnafoniya dumanba ma Bafulabe kɔnɔna na. Kabini juin kalo tile 25 fɛn min ye jilakulu 2 ye n'o sɔrɔla ka bila Bafulabe kɔnɔna na yaasa ka se ka tɛmɛ senamaw ka se ka nɔgɔya kɛ olu ye. République démocratique du Congo la u ka situation sécuritaire Goma kɔnɔna na o nɔgɔyalen tɛ. Aw ka dɔn k'a fɔ u ka effort n'u ka engagement kɔfɛ hali bi a ko ma se ka basigi sɔrɔ ni u kun sigilen bɛ ni basigi min ye nin wagati kɔnɔna na. Canicule min bɛ sen na sisan nɔ n'o ye funtɛni fanga bonya kojugu ye Europe jamana kɔnɔ n'o kɛlen bɛ ka dankari kɛ mɔgɔ caman na. Organisation mondiale de la santé olu Europe jamana kɔnɔ u kɛlen bɛ ka weleweleda kan kɛ yaasa bɛɛ ka se k'i hakili to i yɛrɛ la. Nin wagati laban kɔnɔ i k'a dɔn funtɛni ye 1300 personnes de ta n'olu ni tora nin funtɛni ko in na. U ka Organisation mondiale de la santé bɛ weleweleli kɛ ka ɲɛsin u ka jamanaden bɛɛ ma yaasa u ka se k'u hakili to u yɛrɛ la. N'an bɔra États-Unis ani Iran olu bɛ ka u ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya ani u ni ɲɔgɔn cɛ attaque u bɛ ka ko nɛmɛ ka d'a kan tension fort min bɛ Moyen-Orient kɔnɔna na ni discussion diplomatique dɔw bɛ sen na hali bi yaasa ka se ka o mankan da. An ka foli bɛ Festi School mɔgɔw ye ani Tegina mɔgɔw te min mindala ka di i ko Tegina. Ni kun ye aw ka bi kunnafoniya ye k'a lase aw ma diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na.